Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam. N'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka I yɛrɛ dɛmɛ I ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to I ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa berebere ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta nasira la an ka jamana kɔnɔna na Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do.
ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Keba k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in n'a ye alamisa ye mai kalo tile fɔlɔ san 2025. Sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ min na parti politigiw tɔgɔla sɛbɛn min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko charte des partis n'ale kun sigira sen kan san 2025 gouvernement ko ka o poyi ko kura ka sigi sen kan. Fanga ngwaradali baara bɛ kɛ ni sariya kisɛ min fana ye gouvernement ko k'o fana bɔ yen kura o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Bɔlɔlɔ sira fɛ bi ko min ye an lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛw ni cɛw ka ɲɔgɔn ɲini k'o bɛ ka caya an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ. Musow k'olu di cɛw ma ka cɛw di musow ma o waliya damantanw olu kɔni cayalen no bi. Min ye procureur Adama Kulubali ye ale ye communiqué ci an ma. Communiqué min n'an bɛna o kɔnɔ kuma di maaw ma. Baarakɛlaw ka lafasajɛkulu min bɛ yen n'o ye IMC ko o fana cira ka bɔ yen pewu. Sariya tigilamɔgɔw olu ye o sɛbɛn fana bɔ. Keba sɔgɔmada in na an bɛ taa Bananba han. Bananbakaw ka kɔɲɔ nin kalo in tile 15 don. Kibaruya dira ban min fɛ o ye Belenge Sɛnpara ye. Ale ye Bananba dugutigi ye an b'a fɔ ya ka Bananba ka dugu 7 bɛɛ lajɛlen fo. Min ye bɔrɔngaw ye olu y'anw ka maaw ye Keba ani Madina Sakɔ anw ye yenga ye. Seko ni dɔnko kɛnɛ kan an bɛ taa sinafaw ka fɔli la bi. Miyankaw ta Tubanakaw an bɛ t'olu fana fɛ yen. Baara mun sera ka kɛ o hukumu kɔnɔna na k'olu da maaw tulo kan. Nin y'an donkan ye sɔgɔmada in na conseil des ministres o fana b'an bolo Keba. An na don o fana kɔnɔna na ale y'an ka saraba ye. Bɛɛ lajɛlen k'i tulo kɛrɛfɛ sigi sɔɔni sisan jani sanfɛ kibaruyaw k'olu fɛsɛfɛsɛ aw ye bamanankan na a bɛ se k'a faamuya cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔw la. Keba bi ye premier mai ale baarakɛlaw tɔgɔla don ye maa minnu bɛ ni olu bɛ INTM kɔnɔ k'olu fo k'u waleɲuman dɔn min ye CSTM ye an kɔrɔkɛba Amadu Amiyon Gino n'a ka tɔndenw k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn sin bɛɛ lajɛlen bɔra INTM na. INTM yɛrɛ bɛna défilé belebeleba kɛ bi min ye boulevard de l'Indépendance la a yɛrɛ jabala o bɛnnen don yɔrɔ min ma.
Barakela fɛn b'an ka jamana kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo baarakɛlaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen hukumu kɔnɔna na Yakuba Katile ale de INTM secrétaire général ni waati in na min ye Amadu Amion Gindo ye ale de ye CSTM o ɲɛmaa ye CDTM ɲɛmaa ale bi lasigidenya la dɛ a ye maa wɛrɛ bila a nɔ na de maa ma bila fɔlɔ an b'a fo n'o ye dedew ye ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Keba dugubila ka fisa laadawuli ye baarakɛla dɔw olu fana ka baarakɛyɔrɔ o baara jɔra o baarakɛyɔrɔ jumɛn ye o ye arajo Moribabugu FM ye Sidiki Togola ale ye welewelema bila an ma k'a yira k'a fɔ ko arajo kɔni datugura arajo datugura cogo min waleya min y'a to bi ni sɛgɛn sera olu ma sa ka se k'a to k'u ka arajo datugu Keba nin bɛɛ lajɛlen a bɛna na ɲɛfɔli kɛ an ye sabula a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna taa a ka kuma daminɛ Kayira la yabula yarisa a sigilen kana to ten sɔgɔmada in na a ye min fɔ an ye an ka jɛ k'o lamɛn k'i ka auditeur bɛɛ lajɛlen fo i lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen an b'o de fɔ n ko arajo ani aw an bɛ ɲɔgɔn dafa yɔrɔ dɔw la Kasim Tarawele an b'a dɔn jɔyɔrɔ min b'i la arajo ko tɛ fɔ e ɲɛna bilen Kasim Tarawele ne ye Sidiki Togola ye ne ye arajo baara daminɛ 98 arajo Kayira la n karamɔgɔ bɛ yen Fuseni Jara Fusugu o ye dɔ ye nka bi ne bɛ Moribabugu FM ɲɛmɔgɔya la n ka cɛya tɛ n ka foyi tɛ n ka dɔnniya yɛrɛ tɛ Kasim Tarawele bi arajo Moribabugu FM n'o ne y'o ɲɛmɔgɔ ye bi ne kɛla ɲɛmɔgɔ ye le 18 août 2022 fo kana bila bila an bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen na arajo bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na nka ka an t'o la fɛn min ye an ka ɲɛmɔgɔw ye n'o ye haki ɲɛmɔgɔw ye olu ye sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ arajo kana publicité minnu n'o ye furabɔlaw minnu bɛna an ka farafinfuraw ko fɔ k'u kana tɛmɛ arajow la kamasɔrɔ a bɛ tɛmɛ hali bɔlɔlɔw sanfɛ mais arajow bɛ sɔrɔ min k'a kama u ye o bali yaasa u kana se ka a latɛmɛ o kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛw olu bɛ ba don u ka farafinfuraw la jamanadenw bɛ se ka sa cogoya min na anw fɛ yan ba bɛ bɔ a la o bamananw ko ten ko mɔgɔ nogo ka ɲi dɔnbagala bisi biɲɛ sanfɛ ka sababu kɛ bi min bɛ haki yɛrɛ kunna n'o ye Gawusu Kulubali ye an b'a ye k'a fɔ arajo baara ale t'a dɔn ka sababu kɛ arajo baarakɛla kɔrɔw u caman bɛ yen minnu bɛ se ka haki gérer u b'a dɔn arajo ye gɛlɛya min bɛ arajo kan mais n'i ye arajo baara ta k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ni ale t'a dɔn i b'a ye k'a fɔ a cakɛyɔrɔ ma u bɛ gɛlɛya sɔrɔ nin deguba de bɛ an ka jamana kɔnɔna la o kɔnɔna la n bɛna halisa n ka arajo datuguli nɔfɛ n'o ye redevance ni convention sarali ye hakili la san fila an bɛ san fila jateya de banna mais 2024 ani convention min kan ka sara n'o ye 800 000 francs ani 2024 o ye 500 000 o kan ka bɛn 1 500 000 ma 2025 an ma o sara fɔlɔ parce que o ma taa ɲɛfɛ o kɔnɔna la o ye lettre ci an ka arajo ɲɛmɔgɔyaso ma n'o ye Umaru Jalo n'u k'a ma ko Wuruwa n'ale de ta patriote ye ale kɔrɔkɛ o de ye Musa Keta ye auditeur min filɛ ye bi Musa Keta l'a sigi Aki a delila k'a fɔ a dɔgɔkɛ ɲɛna n'o ye Umaru Jalo k'a fɔ ni Aki sigila arajo bɛna sɛgɛn wa arajo bɛ datugu u fɛ bi an bɛ se k'a fɔ cɛkɔrɔba in a fatula nka a ka tiɲɛ bangena a fatuli kɔfɛ bi Wura ka arajo fila bɛ yen ne ye patriote ye a tun bɛ k'o wari sara a ye 1,100,000 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ sara o la sur 4 malgré tout ça a ka arajo n'o ye patriote datugula nin y'a ka arajo filanan fana datugulen bi a man kɛnɛ a bɛ tunisi nin y'a siɲɛ filanan a bɛ tunisi a man kɛnɛ bi olu nana fɔ ne kɔ u ye ne ka arajo émetteur ampli k'a ta ka taa n'a ye ne tun bɛ déplacement la Kulukoro n nana sɔrɔ u y'a ta ka taa n'a ye u ka appel caman donna n kun n y'u rappelé ko ma ko u fɔra n kɔ u ye ampli ta ka taa n'a ye n ko aw tun man ka taa n'ampli ye ka sababu kɛ ampli tɛ ne yɛrɛ ta ye n ko ne bɔla yen waati tɛmɛnen Keta ne hakili la ne ni e tun kumana ne y'a yira i la k'a fɔ ne se tɛ arajo ye se foyi tɛ arajo ye bi mais arajo sotigi man kɛnɛ n ko a ye makɔnɔ ne ka dugukolo dɔ bɛ yen titiri b'a la n ko n b'a feere ka wari sara n ko a ye makɔnɔ ne y'a f'a ɲɛna n ko dans 3 mois n ko peut-être ne client kɔni sɔrɔ mais o kɛla sunkalo ɲɛkɔrɔla la donc bi n'aw nana arajo bɔ ka taa n'a ye a ye ne kamana gan a ye ne siran malisigi ɲɛ nin kɔrɔ ye fantan tɛ se ka balo jamana kɔnɔ bilen nin kɔrɔ fantan tɛ se ka balo jamana kɔnɔ
presse mun n'olu ka juru bɛ jamana la presse jamanadenw mun kan ka wari sɔrɔ presse kɔnɔna la n'u ka juru bɛ état la ça fait 11 milliards an ka aide à la presse 11 milliards a san joli ye a ma sara haki ma se k'o ɲini ka di presse ma haki ma se k'o ɲini ka di arajow ma mais olu ka musakani min bɛ arajow la haki bɛ ka arajow datugu kama Kassim Traoré dɔ bɛ ɲɛla dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la dɛ a fɔ an ka jamana marabagaw ye u k'a lajɛ u k'a to an ka fiɲɛ sama dɔɔni u k'a to an ka ninakini dɔɔni tiɲɛ yɛrɛ la degun b'an kan bi mais Kassim ye kuma la kumabaw ye k'a di an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Moribabugu FM bi ale kɔni datugula an t'a dɔn an b'a wari bɔ yɔrɔ min bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ position min na bi n'a fɔra ko 1,200,000 walima 1,260,000 k'i k'o sara pour que ka se ka fréquence ka d'i ma ko n'o tɛ o k'e ka fréquence minɛla k'a di maa wɛrɛ ma a bɛ maa kamana gan wa fréquence yɛrɛ a gɛlɛyalen bɛ bi arajo minnu ye commercial ye pour que ka se k'o fréquence sɔrɔ f'i ka se 12 ma o min bi 1,260,000 ye min ye arajo communauté ye association ninnu o de ye 6,000,000 ye o min tun ye 100,000 bi a prix bɛɛ filɛ nin c'est pourquoi demande caman kɛla a ma se ka mɔgɔ sɔrɔ min m'a sara a balimaw Kassim Traoré ka plateau sanfɛ a balimakɛ n'a denkɛ togo la ka nin kunnafoni k'a d'aw bɛɛ lajɛlen ma Moribabugu FM togo la a k'an bɛn ayiwa Keba an bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ min ye hakimaw ye olu ka wari sarako in ni a juru bɛ maaw la hakili la k'a fɔ Mali kɔnɔna na u ye arajoso caman datugu Moribabugu FM ale bɛ o la an bɛ dugawu kɛ sa min ye musakako ye Ala k'a nɔgɔya Moribabugu FM ye u bɛ se cogo min na ka arajo dayɛlɛ nka yan'o cɛ Sidiki a y'a ladɔnniya kunu ko min ye baara ye a bɛna na t'o kɛ arajo Kayira ale sanfɛ o kibaruya fana n'Ala sɔnna ma wula fɛ a ye min sɔrɔ ka fɔ la an n'o fana da maaw tulo kan u ka se ka faamuyali kɛ o la Keba procureur min bɛ sigida 6nan kɔnɔna na ka kɛ ni kibaruya ye kibaruya min n'o bɛ tali kɛ baarakɛlaw ka lafasajɛkulu kura la n'o tɔgɔ ye ko ISTM Union Syndicale des Travailleurs du Mali ko olu kun yamaruyara janvier kalo tɛmɛnen k'u k'u ka baara kɛ u ma sɔn nin waati na olu ka fɛn minɛna u la pewu k'a yira k'a fɔ sa ko min ye u ye n'o ye ISTM maaw ye u yamaruyalen tɛ cogoya si la ka baara kɛ tribunal belebeleba min bɛ yen sa ni ale bɛ sigida 3nan kɔnɔna na ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛna bɛn tuguni sigida 6nan kɔnɔna na ko min ye ISTM ye yamaruya tɛ n'a ye fiyewu a ka lafasali baara kɛ sabula a tun ye sɛbɛn min ta ka yamaruya k'a fɔ k'a ka se ka baara kɛ janvier kalo tɛmɛnen a yirala k'a fɔ k'o sɛbɛn in k'o yamaruya sabula u tun bɛ jɛkulu min kɔnɔna na n'o ye impôt mɔgɔw ka bolofara dɔ ye o bolofara in lakodɔnnen don tɔn wɛrɛw kɔnɔna na mun b'a to olu tɛna se k'a fɔ k'u bɛna bolofara dɔ ta ko k'o kɛ tɔnba ye sɛbɛn in kɔni u y'a ta sa Keba ka kɛ ni sariyakisɛw ye sariyakisɛ minnu n'olu bugunatigɛlen don procureur ale ka sɛbɛn kɔnɔ n'o ye Sheikh Sala Sangare ale de kɔni ye sɛbɛn in bɔ nin kalo in tile 29 n'an bɔr'o la Keba an bɛ taa procureur Dagabana Adama ale ka yɔrɔ la Adama ko cogo di ko nin waati in na ko ale lakɔlɔsili kɛ k'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na waleya dɔw bɛ ka sen sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔsira minnu ni olu bɛ bi ni maaw kɛlen don k'olu matarafa kosɛbɛ a ko ko TikTok bɛ a la WhatsApp b'a la Instagram b'a la Telegram min ye Snapchat ka taa se o n'a ɲɔgɔnnaw ma jama fanba bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ minnu sanfɛla la Keba k'u y'a la kɔlɔsi k'a fɔ nin waati laban in na feereliw bɛ kɛ min ye dogodogo feereliw bɛ kɛ dogodogo feereli minnu bɛ tali kɛ tulu la tulu minnu n'olu ye cɛnimusoya taalaw ye gɛliw bɛ a la ale n'a maɲɔgɔlɔn tɔw bɛɛ lajɛlen ka taa se geliliw ma min ye furakisɛw b'a la ganw b'a la a n'a maɲɔgɔlɔn wɛrɛw k'o kɔni o kɛlen don bi ka cɛnimusoya ka maaw su ka kɛ o kan yɛrɛbila ka se ka kɛ ko kuntan kɛ ye min ye cɛnimusoya ka se k'o walankata bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko kɔni caman bɛ bɔlɔlɔ gurupuw caman sanfɛ bi an ka jamana kɔnɔna na ko dɔw fana bɛ yen olu ka baara de ye ka cɛ ni cɛw ka musow ni cɛw k'olu galabusu ɲɔgɔn na walima ka musow k'olu galabusu ɲɔgɔn na
muso waramasa dɔw fana be olu kɛlen ka taa u ka groupe sigi keba ni bi don a kɔnɔ be musaka de bɔ dɔw fana be olu fana ye cɛw ye sa olu fana be u ta sigi ni maa min be don a kɔnɔ bogotigi ni cini ni fara sakɔrɔw kan a bɛɛ lajɛlen aya keba a bɛɛ lajɛlen k'a bi bɔlɔlɔ sanfɛ dagabana adama ko ka kɛ ni nin koba in ye keba k'ale sɛgɛsɛgɛli boloda dɛ sɛgɛsɛgɛli min senfɛ maa kunfɔlɔw a tɛgɛ dara olu ka minnu y'a la wanɛbaw ye sariyakisɛ minnu bɛ ale yamaruya ka baara in kɛ o b'a daminɛ sariyakisɛ 152 ale ni ngɔri 53 la n'o bɛ code pénal o kofɔ k'o kɛlen don k'o bɛɛ lajɛlen ɲangi an ka jamana kɔnɔ kaso kɛ sefa wari 10,000,000 i b'o sara wa i kɛra maa sugu o sugu ye a ko fana ko min la kɔlɔsilen don bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛnw feere fɛn minnu bɛ cɛnimusoya a yakubaya minnu b'a kɔkɔrɔma don ka taa ta kɔ ka na n'a ye walima k'a feere bɔlɔlɔ siraw fɛ maa minnu bɛ yen ni jaw b'u bolo ja minnu bɛ yen bi n'u bɛ cɛnimusoya sanga wulili fɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ k'a yira dogolen a n'a lasagolen yɔrɔ wɛrɛw la walima k'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin bɛɛ lajɛlen kɔnnen don an ka sariyakisɛw fɛ o hukumu kɔnɔna sa min ye dagabana adama ye a ko k'a bɛ maaw hakili la jigi koyi sariyakisɛ 325 ngɔri 6 sariyakisɛ 325 ngɔri 8 n'o bɛ tali kɛ code pénal kɔnɔna na k'o kɛlen don ka nin bajabilaya in min ye maaw ka hakɛ to sunguru tigɛ damantɔbali k'o kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'o kɔnnen don an ka jamana fɛ dɛ ko wa ko a bɛ taa kasola don o bɛ a ko hukumu kɔnɔna na o de la sa ko olu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan k'a ye fana maa minnu fana bɛ yen n'olu kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ furakɛlikɛlaw ye k'a sɔrɔ furakɛlikɛlaw tɛ minnu bɛ fɛnw sigi sen kan k'a sɔrɔ fɛn minnu tɛ sariya kɔnɔna na keba ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔ minɛ an ka code pénal kura in fɛ adama ko k'u ye fɛɛrɛ sigi sen kan o de la sa ale bɛ bɔ bi ka nin communiqué in di keba k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko sariyakisɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ maa ni e yera nin na code pénal a b'i nɔ minɛ procureur ko k'a bɛ faamuya ko ɲimi kan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la keba n'u y'i bila groupe kan n'i t'a dɔn dɔrɔn i sama ka bɔ dɛ k'i to a kan ye e t'a dɔn min don fɛn bɛɛ kɔni k'a fɔ ko i bɛ groupe kan k'e t'a kalama i ni maa bɛ ɲɔgɔn fɛ i t'a ka ko cogo dɔn i sama ka bɔ a la an ye nin fɔ yan mɔgɔw ɲɛna mɛnna n ko whatsapp groupe ninnu na a administrateur ninnu k'u bɛɛ lajɛlen ka bila u kunna k'u la kɔlɔsilen don i bɛ ko o ko kɛ bi keba bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen procureur ko sisan ko maaw minɛnen don sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na wa a ko fana a tɛna na dan sira la ale bɛ ka nin fɔ de yaasa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka taa don a ko la keba u k'a dabila tiktok o whatsapp o snapchat o instagram o telegram o a tɔ bɛɛ lajɛlen ko maa b'a sanfɛ procureur ko k'a bɛɛ lajɛlen k'a b'a kalama a b'a dɔn min bɛ sen na nka kangarida ka fisa wuli ka bɔ n tɔ nka ye keba n'an bɔra yen an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na don ba politiki kɔnɔ politiki keba zen da t'i labɛn dɛ i man ka kala ye n kan na n tɛ nin bɔ tugun dɛ politiki kuma fɔli ka daminɛ élection t'a la o élection tɛna kɛ anw yɛrɛ ye t'i labɛn dɛ taa musokɔrɔba fɛ yen kita dɛ i ka t'i ko tigɛ fara ni ji la ka na lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la keba kunungo Mali jabarani na Abdul Salam Jebtile n'ale directeur général de l'administration du territoire ye ale tun ye ORTM maaw ka maa welele ka kɛ ni conseil des ministres a ye bataki min bɔ a ka kuma na a ko ko parti politique tɔgɔla sariya min bɛ yen n'o ye charte des partis ye ale ni
fɛɛrɛ min sigilen no sen kan n'a bɛ fɔ masa ko fanga waradabaw ka sariya ko gouvernement ko a y'o fila bɛɛ lajɛlen jɔsi ka bɔ yen kununko ɲɛbila sɛbɛn n'a bɛ fɔ ma ko projet de loi k'o sigi sen kan sa o na taa CNT maaw fɛ yen jɛbitile ko min ye parti politique minnu bɛ yen keba olu ciliko kuma olu t'o fɔ o t'olu ka baara ye bi o tuna wa olu kɔnna ka nin kɛ maa kana na se olu ma ye tuguni k'i bɛ parti créer keba o ko kɔni jɔlen de ye nin ye fo sariya kura o ka na sa min ye baara min bɛ sen na o ye k'a fɔ olu bɛ se cogo min na ka nin ko in sigi sen kan joona yaasa parti politique wo olu yɛrɛ wo u bɛɛ lajɛlen ye keba maa bɛ nin ko in kɔnɔna na CNT bɛna a bɛɛ labɛn keba sɔrɔ bɔlɔlɔ sira ka gwana kosɛbɛ an ka sariya kura dɔnnaw n'an ka sariya dɔnbaliw bɛɛ lajɛlen y'i sɔn i ta ɲɛfɔli la an ye maa mafalen dɔw ka hakilina ta u ko an ma keba ko sariya min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko charte des partis ko loi organique tɛ han ko loi ordinaire don o kɔrɔ ni sariya min filɛ nin n'a bɛna na dilan n'a banna pewu CNT fɛ président mana tɛgɛnɔ bila n'o ye abrogation ye sariya sunba n'o ye cour constitutionnelle ye o taali kun tɛ a la nka n'a ma ɲɛ k'a bɛ taa ye o bɛ bɔ jamanakuntigi yɛrɛ yɔrɔ nka ni fɛn kun don loi organique kun don keba jagoya ni fin a bɛ tɛmɛ cour constitutionnelle la a k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a siginidenw ni sariya ti ɲɔgɔn sɔsɔ nka kununko bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta ɲɛfɔ a ko in na baara min n'o o kɛra an sera ka min faamu o ye k'a fɔ sariya minnu filɛ nin ye n'o ye sariya fila in ye o b'a to sa bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin malikijaw ka yɔrɔ ma keba don nataw la sariya min fana kun sigira san 2015 n'o bɛ fanga waradali kumaw fɔ k'a ɲɛfɔ keba k'u y'o fana galo ka bɔ yen pewu o b'a yira sa k'a fɔ bi nin fila bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ ɲɛbila sariyaw ye minnu bɛna taga ka taa di CNT maaw ma olu ka sɔrɔ k'u kɛ sariyakisɛw ye keba CNT ja ye min ye n bɛn'o f'i ye e min b'a la k'i ma sɔn e min b'a la k'i sɔnna e min b'a la ko daluya b'i bolo CNT fana bɛna na lamɛnni kura de kɛ a bɛ f'o ma ko écoute Sulemani Den a n'a ka jɛkulu mɔgɔw n'olu ye commission loi ye maa bɛ yen k'o sɛmɛ nin ko in na i hakili tɛ maa o maa la keba olu fana bɛ ɲininkali 20 fo ka taa se ɲininkali 30 ma k'o sɛbɛn k'o ci olu ma ka tila ka u wele ka n'u sigi karisa a y'aw ka daluyaw d'an ma olu fana bɛ sɔrɔ ka projet dilan sisan keba gouvernement bɛ min d'olu ma ko n bɛ fɛ nin de ka kɛ sariya in ye nin de ka k'a kɔnɔ u b'o kɔnɔ kuma yira mɔgɔw la olu bɛ kuma kan n'u tilar'o kuma na tuma min na keba u bɛ sɔrɔ k'o de ta ka taa n'o ye assemblée yɛrɛ la a bɛ fɔ o ma ko plénière k'a fɔ ko Sulemani Den ninnu ye mɔgɔw lamɛn k'u ko nin ka ɲi nin ma ɲi k'o y'a bannen o tɛ dɛ Sulemani Den ninnu yɛrɛ mana tilu ka baara la olu de bɛ tila sisan olu ka commission o de bɛ taa loi in défend CNT mɔgɔ tɔw ɲɛna yen de sa CNT tɔndenw fana b'a fɔ nin min filɛ la nin n'aw ma nin bɔ a la a ti ɲɛ keba an kɔni an bɛ min dɔn bi CNT kɔnɔna na an kɔrɔkɛba dɔw bɛ yen olu bɛ ko caman kalama grand frère an bɛ Fune Malmadan ale bɛ yen magistrat baru bɛ yen ka taa fara sifin denmisɛnnin minnu yɛrɛ ye keba ni sɛbɛn taara di olu ma k'olu ka fɛsɛfɛsɛ i hakili b'an ka loi électorale ta la o hala o baara ɲɔgɔnna de don bɛɛ de bɛna lamɛn tuguni aw m'a fɔ o don ko CICB la ko k'a kɛ tan k'a don tan k'a bɔ tan ne m'a fɔ e ɲɛna k'a bɛ tɛntɛn yan tɛntɛnni gouvernement kɔni y'a ka projet dilan ale b'a fɛ nin de ka kɛ sariya ye a bɛ di CNT ma CNT bɛ bɛɛ lamɛn ni bɛɛ lamɛnli banna CNT yɛrɛ bɛ plénière k'a kan o ye mun ye maa minnu bɛ yen n'olu ye CNT mɔgɔ k'olu bɛɛ lajɛlen wele tile 1 don o tile 2 don olu bɛ kuma a kan k'a lajɛ ka sɔrɔ k'a kɛ sariya n'a bɔra olu fɛ yen keba a bɛ taa jamanakuntigi fɛ yen ale fana bɛ se k'a abroger cogo min na comme loi ordinaire don cour constitutionnelle tagali ta ale la sariya dɔnnaw ye min fɔ an ɲɛna o y'o ye sisan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka don conseil des ministres ye ale kɔnɔna na dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allô
ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la ni minisiri laadala min bɛ sigi ale ye o baaraw olu ɲɛmaaya kɛ kɛnɛ ka ye sariya minnu bɛ yen n'olu ye ɲɛbila sariyaw ye u kumana olu kan min ye jɔyɔrɔ ye u y'o di maaw ma minisiriw ka baara bolodalenw ani u kana baara minnu boloda kɛba u ye olu fana dantigɛ ka kɛ ni sariya ko ta nasira ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye min ye sɔrɔsikɔrɔw ye olu ka baarakɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi sen kan n'o ye office national des anciens combattants ye ale kun b'an ka jamana kɔnɔ kabini mars kalo tile 28 san 2002 san a sigikun tun ye sa min ye an ka sɔrɔsikɔrɔw minnu taara retraite la ani maa minnu bɛ yen ni kɛlɛ kɔlɔlɔ binna olu kan k'olu ka ko o ɲɛnabɔli kɛ a yera sa k'a fɔ keba san 20 tɛmɛnen kɔfɛ cakɛda in majɛ dɔw yera u ka baara la n'o o ye baara yɛrɛ kɛcogo ye o de la sa Sadio Kamara ale kɔni ye ɲɛbila sariya dɔ ta ɲɛbila sariya min bɛna na to sa nin baarakɛyɔrɔba in n'o ye office national des anciens combattants ye ale ni maa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ an ka kɛlɛdagaw la k'olu ka kow ɲɛnabɔli di u ma u k'o baara kɛ baara in a bɛ kɛ hukumu caman kɔnɔna na sɔrɔsikɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli maa minnu ye gɛrɛ kɛ olu ka ko ɲɛnabɔli min ye ka se ka maa minnu bɛ sa ni olu ye sɔrɔsikɔrɔw yɛrɛ u ka se ka sɔrɔsikɔrɔw tɔw ka ko ɲɛnabɔ nka sen ta keba sɛbɛn lafalenni na Sadio ye hakilina minnu don a kɔnɔ sa o ye k'a fɔ a ka kɛ jɛkulu ye zen polisikɔrɔ sapeur-pompier kɔrɔw olu fana ka don a kun kɔnɔna na sabula olu fana kɛra sɔrɔsiw ye bi an ka jamana kɔnɔ o kɛrɛfɛ keba k'a ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan kɛlɛkɛla kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ani maa maa ye degun sɔrɔ wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na ale ni lakanabaw ka gun kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka kow lajɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu ye kɛlɛkɛla kɔrɔw ye keba ni mago bɛ se ka se u ma a k'o fana labɛnni kɛ wolomasiri tabaw ka gunda ale ni lakanabaa tɔ bɛɛ lajɛlen ka gunda wa fana a ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na jamanadenw ye a ka baara bolodalenw n'a ka baarakɛlaw na Sadio ale y'o ɲɛbila sɛbɛn di gouvernement ko k'a sɔn n'o ma k'o bɛ se ka taa CNT maaw fɛ yen minisiri min bɛ jagoko kunna ale fana ko k'u kun ye baarakɛyɔrɔ dɔ sigi sen kan keba n'o ye kalanso ye kalanso in ordonnance dɔ de kun y'ale sigi sen kan ordonnance in bayɛlɛmana sa kalanso min bɛ tali kɛ an ka kɔɔri yɛlɛmali la an yɛrɛ fɛ yan min ye maaw bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ min na nka a yera sa k'a fɔ k'a daminɛ janvier tɛmɛnen in na sa n'o ye k'a daminɛ janvier la san 2023 ka na se sisan ma sa baarakɛyɔrɔ in kɔni majɛ yera la kosɛbɛ ekɔli karamɔgɔ ko dɛsɛ o y'u sɔrɔ min ye karamɔgɔ yɛrɛ jolenw ye olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sɛbɛn min bɛna yɛlɛma ni ye keba o bɛna na to sa minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna ale ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa min ye nin kɔɔri paratali ni nin kɔɔri bayɛlɛmali so min bɛna sigi ni kalan t'a k'a kɔnɔ ka se ka karamɔgɔ di maaw ma karamɔgɔ minnu n'o ye karamɔgɔ jolenw ye n'olu bɛ se ka baara in kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye centre in yɛrɛ kɔni ye n'a sera ka sigi bi a bɛ sɔn ka na ŋɔni caman bɔ gouvernement sen na kuma tɛ an ka kɔɔri ale bayɛlɛmali la minisiri min bɛ premier ministre naga kɔrɔ ni ale bɛ kalata ko senkɔrɔma dondoli baara kɛ ka taa se fo kalata ma ale ye conseil de ministre ladɔnniya ko ɲɛbila sariya dɔw ko olu b'ale bolo min ye sariya min sigilen don sa n'o sigira sen kan utu kalo tile 18 san 2005 san n'a bɛ fɔ ma ko charte de parti ale ni sariyakisɛ min bɛ yen n'o sigira mars kalo tile 4 n'o o ye opposition ale taabolo n'a nabolo ye ko fila ko k'o jɔsi ka bɔ yen keba okumu kɔnɔna na sa a y'a yira k'a fɔ ko assise nationale o de kɔni ye baara kɛ o ye baara min kɛ o y'a yira sa k'a fɔ ko laɲini saba bɛ yen ko k'o ɲɛsin min ye parti politigiw ma o de hukumu kɔnɔna na ale yɛrɛ kun ye barosigi kɛ barosigi kun fɔlɔ kɛra an ka marabolo kɔnɔna na ani an ka lasigidensow la a kun filanan o ye fasodenw la na Bamakɔ kɔnɔna na yan ka hakilila di ko o kun senfɛ sa olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye parti politigiw ye ko ka dɔ bɔ u hakɛ la
ani fana u ka sigili senga ako musaka ko kana kɛ musaka ncini ye min ye parti politique tɔgɔla charte ye ko k'o kɔnɔna kurawura k'o dilan kura ye ani fana min ye fanga ngaradali ɲɛmaa ye ko k'o fana ko k'o sigi sen kelen kan parti k'i to a la k'i pan ka bɔ yen pewu tuma min na maaw ye kala ta i ye ko ka fɛɛrɛ sigi o la a ko sa ko min ye nin baro sigi fila minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ ale ni laban min kɛra bamakɔ yan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan o ye k'a fɔ sa ko min ye parti politique ye ko k'u ci ka bɔ yen pewu min ye sigicogo kura k'o sigi sen kan ka sariya kura ɲini min bɛ don parti ka fɛn kɔnɔna na musaka min bɛ di parti politique ma faso fɛ ko k'o fana bɔ yen pewu o kana di tuguni musaka minnu dira parti politique ma sa ko k'o fana sɛgɛsɛgɛ o donna da min fɛ o ka ɲɛfɔ min ye chef de file de l'opposition ye ko k'o ci ka bɔ yen pewu sariyakisɛ min bɛ yen n'o o kɛlen don k'o kɛ ko k'o fana bɔ yen ministre ko sa ko min ye charte ye k'u ye laɲini kɛ fana transition yɛrɛ charte ko k'o fana yɛlɛma yaasa Asimi ale bɛ se ka san 5 kɛ fanga la cogo min na min bɛ kurakuraya siɲɛ 1 k'a daminɛ ɲinansan in kɔnɔna na yaasa a n'a jɛɲɔgɔn tɔ minnu bɛ AES la u bɛɛ lajɛlen ka baaraw ka kɛ kelen ye parti sigili sen kan ko ka dɔ fara o musaka kan kosɛbɛ n'i bɛna parti sigi a wari ka caya a kana kɛ ko nɔgɔman ye projet de loi min filɛ nin n'o o ye kɔrɔlen Boyi Keba ko bɛna n'a to sa décembre août kalo tile 18 min kun sigi ye sariya min sigi o sariya o nariya kura ka sigi baara bɛ se ka kɛ cogo min conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maaw ma ministre so min bɛ yen n'o bɛ k'a fɔ primature yɛrɛ kɔnɔna n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye conseil technique gouvernement kɔnɔna na u ye maa dɔ sigi n'o ye Binta Baye a bɛ Sisogolakaw ka sigi la ale ye administrateur civil ye Saka Faɲime Jara ale ye administrateur civil ye min ye Nfa Musa Bagayogo ye o ye inspecteur des finances ye directeur des archives nationales du Mali o ye Ayuba Gwale ye ka taa se o ye premier ministre ye maa minnu jɔyɔrɔ di maa minnu ma a ka baarakɛyɔrɔ la ministre min bɛ Wolomasiri Tabaw kunna Keba o fonctionnaire de défense ministère min bɛ Wage fɛ yen o kɛra lieutenant colonel Gawusu Dugure ye min ye ministre so min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna inspection des services diplomatiques o kɛra Kaninson Kulubali ye ale ye conseiller aux affaires étrangères ye directeur coopération multilatérale o kɛra Mamadu Sogodogo ye ale fana ye conseiller des affaires étrangères ye maa min bɛ yen sa n'o y'an ka lasigidenso min bɛ Marokokaw fɛ Araba maa min na ti i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ seko ni dɔnko ma Keba o ye Lamini Danbele o ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don min fana kan ka taa an ka lasigidenso la Kibakaw fɛ Avan ka taa ɲɛsin seko ni dɔnko ma o ye Alayi Ɲagali ye ale fana ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla don ministre so min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni maanifinya tɔbɔtɔli ale fana ye conseil technique ta conseil technique fɔlɔ o ye Buyagi Traoré ale ye dɔgɔtɔrɔ ye min ye Sayon Dumbuya ye o ye administration action sociale ye chargé de mission sa a ye Modibo Dumbuya ta o ye médecin ye Almuzer Alkamisa Yatara a y'o ta a ye kunnafonidila ye inspecteur en chef des inspections des affaires sociales o kɛra Ousmane Konate o ye administrateur civil ye ministre so min bɛ sigida ko kunna ale ni saniya ni yiriwali kuntalajan Keba ale directeur général de bassin du fleuve Niger o kɛra Musa Jamoyi ye ale ingénieur des eaux et forêts directeur général de agence nationale des stations d'épuration du Mali o kɛra Dusuba Dumbuya ye o fana ye ingénieur sanitaire ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na olu bɛna baara minnu boloda ministre so min bɛ donibata ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani mobili ko ni siraba ko n'o ye Madina ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya ko ɲinan san samiya ji k'a bɛna na caya o hukumu kɔnɔna na sa météo maaw ye baara mun kɛ ka kibaruya minnu di ale ma o ye k'a fɔ sa kabini san 1991 ka na se san 2020 ma sanji k'a bɛna na caya hali ni samiya tɛna don joona a kuntala o bɛna janya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu kun tigɛra sa ka sigi sen kan yaasa ka se ka ji walankatali ale ni ji ka tiɲɛni k'o kunbɛn ko o baaraw ko u b'o la yaasa ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a ko ko kunnafoni di u kɔni tɛna taa o kɔ fiyewu baara minnu bɛ yen n'u y'olu kɛ u na olu da jamanadenw tulo kan maa minnu bɛ yen sa n'olu de bɛ baara kɛ foro kɔnɔnaw la tile tan o na kibaruyaw di olu ma u bɛ se k'u yɛrɛ kɔlɔsi cogo min min ye météo ka kibaruya di ye o nana se ka taa bɛɛ lajɛlen ma dɔgɔkun o dɔgɔkun o kibaruyaw na di yaasa ka maaw u labɔ sanjiko ale kibaruyaw kalama min ye météo ye fana a bɛna fɛɛrɛ kɛ sa don o don a bɛ kibaruyaw di cogo min dɔ bɛ fara o kibaruya di kan yaasa maa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka tanga wulikajɔ bɛna kɛ fana yaasa kɛba yɔrɔ minnu na ni sanji sen sumayara min ye pluie provoquée
ka taa kabanɔgɔ gosi k'a ji jigi ko bɛna na o baara fana kɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu na ni sanjiko bɛna na gɛlɛya ye minisiri Madina ale ni fɛɛrɛ ninnu de fɔ kunungo minisiri bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ k'an balimakɛ min bɛ yen n'o ye Abdoulaye Jimde Japonkaw k'u ye prix belebele d'ale ma o prix ale de tɔgɔ ye ko Idoyo Nonshi ko a dira a ma sabula min ye pali baara o jɛkulu min bɛ an fɛ yan an ka jamana ka ɲinini ka bon o la kosɛbɛ kalanfa minnu b'an bolo ani kalanden minnu b'an bolo u caman bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ min ye centre min yɛrɛ bɛ sa n'o o ye nin ye ale sigira sen ka san 1992 san a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ɲinini ma min ye palibana hukumu kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ farafinna kɔnɔ an fanfɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔnɔna na yaasa ka se ka hakilinaw di centre in yɛrɛ ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔba fɔlɔ o ye Alama hinɛna Ogobara Dumbo la Ogobara Dumbo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale ye min kɛ palibana kunbɛli baaraw la bi a ka ekɔlidenw olu de kɔni bɛ k'u sɔn a nɔ na min ye professeur Abdoulaye Jimde ale bɛ o maaw fɛ maa minnu ye baara kɛ Dumbo ale kɛrɛfɛ fo ka se a ka fatuli ma o de la sa a ka ɲɛniniw a n'a ka baaraw o y'a to sa min ye Japonkaw ye olu y'a fɔ ko a ye baara min kɛ k'o ɲɛna kosɛbɛ pali maanifinya yɛrɛ bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min olu ka jɛkuluw la sa jɛkulu in kɔnɔna na sa o kɔni bɛ jɔnjɔnw de di jɔnjɔn duurunan o de ye Idoyo Nonshi ye o de taara ka di anw ka professeur Abdoulaye Jimde ma keba prix yɛrɛ k'a bɛ d'a ma utukalo tile 22 nka u y'a labɔ a kalama kabini sisan ka kɛ n'a ka baarakɛlenw ye minisiri min bɛ kuran ni jiko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye EDEMU ɲɔgɔnna minnu bɛ AES kɔnɔna na n'o ye Mali Burkina ni Niger ye keba k'u bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma han ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi k'u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ haliyaw sigi o baaraw bɛ k'an fɛ yan sa mɛ kalo tile 6 a n'a tile 8 Bamakɔ kɔnɔna na yaasa u ka hakililabaw falen degun minnu b'u ka sa AES kuranko k'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'a bɛɛ bugɔ k'a don minɛn kelen kɔnɔ u bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn dɛmɛ waati gɛlɛmanw kɔnɔna na ani ka se ka kuran k'o sɔrɔli kɛ yaasa u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya kuran fana sɔrɔ cogo min baara in bɛ tali kɛ jamanakuntigi Asimi ale ka laɲini na laɲini b'a to sa AES halisa dɔ bɛ se ka fara a ka sinsin ni cɛsiri kan cogo min na énergie ministre énergie baarakɛlaw ale ni jamana saba in bɛɛ lajɛlen ta u na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ ya ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen ka bɛnkanw sɔrɔ yaasa kuranko fɛɛrɛ min sɔrɔ a la AES yɛrɛ bakuru kɔnɔna na u fanga faralen ɲɔgɔn kan u ka fɛɛrɛw faralen ɲɔgɔn kan u ka hakilinaw faralen ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka o sigi sen kan minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ belebeleba o kan ka kɛ sɛnɛko ta nakuru na an ka jamana kɔnɔna na yaasa baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye musakakow ye calatigɛ jɛkulu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa se maloko ta nasira fɛ o bɛ se ka sɛnɛ cogo min na an fanfɛ bolow fɛ barosigi min na taliko la Bamakɔ kɔnɔna na mɛ kalo tile 5 ka taa bila tile 7 la jamana 13 o de bɛna ka bɔ farafinna min ye observateur Sahara Sahel maaw ye olu fana bɛna na ka taa fara farafinna ɲininikɛlaw bɛɛ lajɛlen ka baloko ta nasira fɛ ka taa se malo ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛna baara kɛ an ka jamana ale kɔnɔna na u ko ko jɛrɛ in kɛ kun ye min ye sa hakilina jigiw don min ye maa minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ maloko la ka se ka baaraw sigi sen kan min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye u bɛ se ka baara kɛ cogo min na minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye du tɔgɔla don tako 32 ko kan ka kɛ mɛ kalo tile 15 n'o ye alamisa don ye du jɔyɔrɔ adama denmisɛnninw ka kalan na ka sinsin an ka tabiyaw kan baliya in sa ko a kɔni bɛ kɛ sa ka du jɔyɔrɔ k'o bonya an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ dutigiya la du kɔnɔla la du musow ka ko la dudenw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka baara minnu kɛ ko baro sugu bɛna kɛ olu kan bɔlɔlɔ fɛ ale ni arajo siraw fɛ ale ni kunnafonidi siraw bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min conseil des ministres yan'a ka kuncɛ keba min ye an terimuso ye n'o ye colonel Assa Bajalo Mayiga ye médecin keba a ye ɲɛfɔli kɛ banako la an ka jamana kɔnɔ a ko min ye mura gɛlɛn ye i ka bana in n'o ye dengue ye anw kɔni anw ka kɛnɛ ko e ni Gabriel ne t'a dɔn n'an kɛ ne ka nin di ɲɔgɔn yan o an laban an b'a ka dumuni bɔ ka d'aw ma kɛrɛfɛ anw ti keba a ko dengue bana ko a jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan Asimi n'o ye général d'armée a ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la tangalaw an wolo k'an taabolo ye min ye bana kunbɛ o ka fisa ni bana furakɛ ye conseil des ministres sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Burama Kulubali secrétaire général du gouvernement chevalier de l'ordre national Bamako nin kalo in tile 30
an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka don seko ani dɔnko ale kɔnɔna na. Beka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲinan kɛra an ma sange. Keba bi seko ni dɔnko a bɛ taa n'an ye bananbagaw fɛ yen. Min ye bananbakunungo bulon kɔnɔna na Nbelenge Sɛnpara a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma n'o ye bananba dugutigi ye cɛkɔrɔba ale de bɛ fɛnfin jeninen dɔ a ko ko k'a bɛ bi tɛ min ye bananbakaw ka laadala kɔɲɔ ye bɛɛ bɛ jɛ ka kɔɲɔ min kɛ ɲɔgɔn fɛ dugutigi n'o ye Nbelenge Sɛnpara ye a ko k'u b'a labɛn na ɲinan ta min ye sunkalo ye ale y'u ta u tɛgɛ ma u ma se k'a kɛ ka kɔn sunkalo ɲɛ nka ko min ye nɔnɔ ye o tɛ dɛgɛ tiɲɛ Keba kumu fana tɛ dɛgɛ tiɲɛ o la sa cɛkɔrɔba a ko min ye baaraw ye k'o bɛna kɛ mɛ kalo tile 15 n'o ye alamisa ye baara bɛna kɛ cogo min na laɲini ye min ye an ka jɛ an ka dugutigi lamɛn n'o ye Nbelenge Sɛnpara ye bananba dugutigi. Ani ɲɔntuma ne tɔgɔ ye Elhaji Nbelenge Sɛnpara ne de bananba dugutigi ye ne b'a kalama y'a fɔ a bɛ kalo caman bɔ bananba kɔɲɔ an y'a kalo da k'a dɔgɔ da ko k'a bila ko seli fura fara ɲɛrɛ kalo an b'a boloda ka mɛn ka da kɔrɔ de kan o kɔrɔ ye mun ye bɛɛ k'i labɛn ka bɛn n'o ye parce que an b'a boloda kalo 4 kalo 5 k'a sɔrɔ kɔɲɔ yɛrɛ ma se o kɔrɔ ko bɛɛ k'i labɛn maa si kana fɔ kɔɲɔ kɛra k'a balali la an ye kɔɲɔ in boloda ka bila ko seli fura fara ɲɛrɛ kalo seli fura fara ɲɛrɛ kalo ala y'i to a ka masara k'a k'an ɲɛna ko ye k'o kalo dɔn o kalo tile fɔlɔ yɛrɛ bi tarata don ye komi n'an bɛnna fɛn min kan n'o don sera an bɛ ɲɔgɔn kuma bɔ an ka ci sera alimami n'a jɛw ma u k'a lajɛ u ka dɔnniya ma an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye o kɔnɔna fana na an yɛrɛ dugutigiw an ye ɲɔgɔn ɲɛya faamuya an n'an ka kɔnseyew ka da an ka gatigi bɛɛ kan kin o kin bɛ barama kɔnɔ yan a bɛɛ n'a ɲɛmaa n'a ka kindigi don a n'a ka gatigi u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na an ka wele di jaabi wele ne ka wele jaabi dugu bɛɛ ka bonya de don n'a dugulamɔgɔw y'i bonya i barika da ala ye dugu ye n bonya u nana n ka wele lajɛ yɔrɔ min na k'a fa an y'a kanu cogo min na a kɛra o kɛcogo ye an ye mɔgɔw sɔgɔniya minnu taara ka taa alimami ɲininka alimami an fɔra don min ma bi don i ni ka jɛw ye ɲɔgɔn ye a bɛnna mun kan alimami n'a ka jɛw bɛnna fɛn min kan o ye kalo tile 17 ye kalo tile 17 u nana ka na fɔ an ye bulon kɔnɔ an bɛɛ kɔni diyara an ye a kɛra bɛɛ ka fɛ ko ye mɔɔ ma se yɛrɛ se yan nɔ y'a faamuya a bɛɛ ka nɔ a ko la tumana an bɛɛ n'o kan ko kalo tile 17 farafin kalo la tubabu kalo a bɛ mois de mai tile 15 ma farafin kalo tile 17 min don kɔɲɔ bɛ don araba ka don lamusa su bolo k'a dugu jɛ lamusa la ala ka san wɛrɛ jira an na ala k'an n'a si maya ala k'an n'a labɔgɔ ɲɛ minnu ka kɔɲɔ bɛna kɛ nin ye n bɛ dugawu k'u ye kɔɲɔ ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala ka cɛw kɛ cɛ garisigɛma ye ala ka muso ka sabalilen ɲɛ ala k'u funuma fɔ ɲɔgɔn kɔ cɛ ni muso n'u funuma fɔra ɲɔgɔn kɔ furu bɛ diya koyi ale kɔni bɛ dugawu kɛ ya rabi ma ala k'u funuma fɔ ɲɔgɔn kɔ n b'a dɔn fana ni ala sɔnna an bɛ dugawu min kɛ ani an b'a kɛnɛ ŋaniya min ye a bɛ sabati na ala ni kɛra sɔrɔ si ni kɛnɛ ni laban ɲuman ni kunanja ani dabula ala k'a danna ma an bɛ mali min kɔnɔ ala ka mali sabati ala ka mali sabati ala ka mali dɔ ala ka dɔbɔ dɔ ala k'an bɛɛ sutura kɔnɔ ala kana se ko tiɲɛniw na sabu ɲuman bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a danna ma min bɛ fɔ ka d'a ka denmisɛnw ayiwa ko denmisɛn fa bɛɛ ye sanuya f'a kunkolo fa a y'a diya n'o yɛrɛ la a ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn ma a ka musakaw nɔgɔya ayiwa a ka yɛrɛ dɔn de ka sɔn n'i y'a mɛn bɛɛ b'a fɔ bananba bananba yɛrɛ dɔn don dɛ bananbakaw yɛrɛ dɔn u sabatilen bɛ u b'u dara kuma fɛ o tuma ni a bɔr'u la denmisɛnw
a ko kami ba ɲɛma tɔn filɛ dɛ an b'a fɛ a ka ɲɛmaw filɛ n'o kɛra n'ala ni kira sɔnna a tɛ don fili la n bɛ dugawu min kɔni k'a ye nin ye hɛrɛ ye baramafɔɲɛ nin bɛ kɛ hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ ka san wɛrɛ fana kɔnɔ ala k'a k'an ma hɛrɛ ye ala k'a yɛlɛ an hɛrɛ la aw minnu nana ka na reportage kɛ n'i y'a mɛn ko diɲɛ b'an kubaro dɔn aw ka cɛsiri don dɛ aw minnu ka cɛsiri don n'an ɲinɛna o kɔ o tuma an ɲinɛna an yɛrɛ kɔ o tuma an bɛ dugawu k'aw ye ala k'a n'an sɔn si la ala k'a n'an sɔn laban ɲuman na muso ɲuman bɛ ma kɔnɔguwan bɛ maa min ala ka kɔnɔguwan bɔ yen maa min hɛrɛ ɲini i yɛrɛ kun ma ni jamana in ma yabi ala ka hɛrɛ sabati an ma ala ka mali ka an bɛ n bɛlɛnkɛ fo cɛkɔrɔba min don a bɛ fɛn fin jeninen dɔ banama dugutigi k'an ka foli bɛ sama min ye banama jeli ye k'a fana fo n'an bɔra yen an bɛ taa tubanakaw fɛ yen fɔli sen dɔ olu y'o yira an na dɔgɔkun kɔnɔna na an ka jɛ ka taa an tura an k'a ka ye ayiwa nin kun ye tubanakaw olu ka jɔnba bile o de kun ye nin ye an tɛ taa sinafaw fɛ yen balani fana bɛ yen dɛ olu bɛ ka fɛn
an ka taa miyankaw fɛ n'i ye sira fɔ kɔni je f'i ka miyanka je n'o tɛ a bɛ kɛ kɛlɛ ye aso ninnu an ka taa asow ka dugu la. Ayiwa nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw la n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛw k'olu da tulo kan an bɛ dugawu kɛ sa min ye premier mai Ala ka timiko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛ laban ko Ala ka